Malikono ani maliko kan ka fo ka wale nyuma don ni onusonja kele ye sagani wati be ka au fu akadania ko tigaba talla kada onka malikono ani maliko kan togo daw dugumize manu dugu baw madama e mali bamako fa ba ko na faka se maliko fa enfa mo ka fu ka wale nyuma don ka setigi ala fo ni ka wale nyuma don baw dugo franje temene anya nyine afa aka bi fara on shika ama fo ulani ka wale nyuma don ko sebe aka fo ni siriala o temene ko fe ka amma sa chema ni musuma fu ka wale nyuma don munu be barula ka do ke ulu ye sijani kenya ni labango nyuma na munu yere tara ka ba ame duwo ke oye bada dali ala ka noya o belajeni ye ala ka nyina mahina ke on yere ye kanu ba chema ni musoma dimjeni mabakoro o ka foli dante ola bawni ya me kinyo gongo ndulante to rafla wode be dugumala soro mana mina mado balaki da ka saka go e kanu ba de ba fuki ka murga ka ada hukumu kunna na ante sege kan ante nyina o foli la ka fo biye tene donyi jigolo kle mo ngolo mla samba flani mwani woro do so madono jemu ka ni ya donto yo o konna na kasangani bara bulda chuguyi obato anga sigini ka ngongori kata nege karfa juru tikala mo fanfe o ka fere ke kan bla kata juwa fie kono de ma jagulu munu be jemu kana anga fie ni mo se rono uluyi ka so ka nyon so ko kura Amona e gani dey abe min wuli tasuma ka wa mon père Mali bebe ni lele bara ni Afrique be ni infusé ka jikala ka ke teka unene tiens là mon père ni mais ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko jara te zara te o ka te de abi sambi sababo ni te wala be ni de ya gla kura ka segi kana na ka ke go go wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelez moi wa de moi on est de te o ka te la higa so za bole be fali fe ngade Jama jera kadua ke tezara ye makele ngadanga mena budji e Allah farafideno jera kadua ke tezara ye makele ngadanga mena budunchi ye Allah tezara Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebe ne kununga da langoloto na mi no fe o na de bito be ni zamzam kan na jini ngura bole ye abuyon épicé na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salade lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyon poulet ana épicé du aw mino nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me o labi zamzam kan na jini ngura bouillon poulet ana épicé du malikono gabu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjere ke zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munya na mako jora kuna kuni werela zamzam ka najini ngura bouillon a épicé na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zabia Krefe rue 429 porte M1 wale kele aka daga jurugu be bamba 76 80 00 72 Walegele 76 38 59 59 Zamzam kana jini ngura kuya fule ana APC Dude bela jele wasara Abebida mineya Malila anga izinu be simangla anw fe ya na be keni jinsirgi nani jien laban minen kuraw ye min na famiyele do anw fe CMM ale be simangla wasa ka se ka nga haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye beton armé ye so ani baara caaman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de a kolo ka gɛlɛ a bɛ fɛn caaman kun min n'a lakanalen do pudayi CEM2 42.5 siman
a bɛ labaara fɛn caaman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira sancew kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don sancew kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛnpɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka sance belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara. Ola an seginnen kɔfɛ ka na studio belebele kɔnɔna na Moribabugu kɔnɔna na Shirifla TV o alibi sɔgɔmadɔnɛ jɛmukan don ka aw fo kokura ka hakilitigi k'a fɔ dugubila kuma dɔ la o ka fisa dugu ladawuli ye o b'a to alibi an bɛ to jɛmukan kɔnɔna na sani an ka don jɛmukan yɛrɛ kɔnɔ an na fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ni seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka nɔrɔ bila ye kɛrɛnkɛrɛnnama an bɛ taa Sikasokaw fɛ Zigiri Sorofɛ kɔnɔ Sikaso Burama Tarawele a ye nɔbila kɛ ka ɲɛsin tungarankew mo nene aw an ka jɛ ka dɔ nɛgɛ o la k'o kɛ bi foli ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maliyɛnden bɛɛ lajɛlen minnu ta mɛn bisimila mɛn jamana wɛrɛw kɔnɔ maadama maa maa bɛ tunga hukumu kɔnɔ k'o kɛ jansa ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in na o la an bɛ dɔɔni lajɛ Zigiri Burama Tarawele a ka tungarankew fasa la ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan kɔnɔna na. Sijuna anana eka fosigi kasumata nyane o kama aetuma femine burama nana kana kile jigi ke tumarange uli aina medoni o koi mangele de kwa bile baliane kujue domina mama batige pika kigata tumafe baba bitige boyeka oya soro limani acha domodo baba bibo kasela domodo mama bibo kasela nitara tunga made abera na folae ala tai ala kelembe ala nyine ti soro nyine kunye soroli ibora baba mina na soro nyine kunye soro ibuma soro abi baba bolo chama kame alako falulima yuridu alebi fenge femia Ame in wati na Zigiri Burama Traore ka fo ka wale nyuman do aka ni tasibla la ka ke jazali kelengarene ka nyeshu tungarange temani muso mama munu mbora o faso kono kata fenyina ulane kalaba ka do donke oye o nyuman mbora faso kono o nyuman ka segi faso kono
kana faso kɔnɔ maaw ɲuman sɔrɔ o se bɛ se tigi ala ye ala k'o kɛ an'o ye ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman d'o ma ka nafolo nafama ani a barikama ala ka o kalifa o bɛɛ lajɛlen na o la ne ka don jɛmukaw kɔnɔna na k'a ladɔnniya k'a fɔ bi maa kelen baaraw don n'an sɔnni sigi a kan sani farikolo ɲɛnajɛ tigilamɔgɔw olu ka kɛnɛ sɔrɔ jelimuso kɔni baasi foyi t'a la an n'a fɔ k'a waleɲuman dɔn hali bi baaraw n'a cogoyaw don ɲɔgɔn tɛ baasi foyi tɛ jelimuso yɛrɛ a nin na o hukumu kɔnɔna na n'an sɔnni sigi kunnafoni bala kan yanni farikolo ɲɛnajɛ tigilamɔgɔw kɔni an ka ɲɔgɔn nasɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ o b'a to an bɛ to indépendant kɔnɔ ni o bɛ kana bila kɔfɔ n'a ka di i b'a fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔ sira n'an donna o kɔnɔ min bɛ tali kɛ Siyaka Tarawele ale ka fasiri la a ye fasiri kɛ ka sanga ni kalamukala suli dabaji la ka nɔbila kɛ k'a yira k'a fɔ ko an ka taa Kayikaw fɛ n'an taara Kayi an b'an kunda yɔrɔ min kan o de ye Diboli ye k'a yira k'a fɔ ka bɛn ni juillet kalo tile 18 san 2026 tɛmɛnen ye ka sanga ni an ka cɛfini tabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya commissariat de police min bɛ olu ka wulikajɔw kɛra sababu ka se ka tigɛ da maa dɔw kan maa 4 bɔɲɔgɔnko siganamaw don ka sababuya kɛ olu de b'a la ka to ka taju kondo dɔ ka taa ka di jarawulakulu maaw mɔ o hukumu kɔnɔna na ka sanga ni kɛlɛ ye min fari dara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin jarawulakulu kɛlɛli mɔ e b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔden jugu dɔw de bɛ hali bi n'a ka biya ni ka to ka banamili an ka cɛfini tabaw ni juguw cɛ ka sanga ni kɛwalew caman ye o de b'a to e b'a ye k'a fɔ ka sanga ni lakana kɔlɔsili baara kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi bɛ sen kan Kayiba Jabatekaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a polisilakaw fɛ n'an k'a ma ko opération Kokajɛ ka sanga ni commissariat spécial de chemin de fer Dibolikaw fɛ olu ka cɛdenw kɔni ye tigɛ bila maa 4 bɔɲɔgɔnko ma maa 4 minnu don a ye mɛn k'a fɔ baara wɛrɛ kun tɛ olu la fo n'a kɛra ka tajiw kɔni dɔ ka taa di jarawulakulu tigilamɔgɔw ma ka sanga ni polisilakaw ka ɲɛmaayaso o ka dantigɛli ye o ye a yira k'a fɔ o kɔni la fɔlɔ la ka wele bila funangɛni dɔ ma san 17 bɔɲɔgɔnko tumana min na siga kɛra a la ni o ye wele bila a ma o taara ye a ka so o taara sɔrɔ min bɛ tali kɛ moto sen 3 katakata ni moto o kelen kɔni bɛ yen ka fara 20 litres bidon 67 bɔɲɔgɔnko ma minnu kɔnɔ ni 20 litres 2 bɔɲɔgɔnko olu kɔni kun fa bɛ essence la hali bi o ɲini kelenw tora sen na e b'a ye k'a fɔ o de kɛra sababu ka tigɛ da maa 3 wɛrɛ bɔɲɔgɔnko kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ jɛjugu laban o de ye ɲɔgɔn coro ye o kɔni taara tigɛ da maa 3 wɛrɛ ɲɔgɔn kan ka maaw kɛ 4 ye minnu si bɛ a daminɛ san 25 ka taa bila san 46 bɔɲɔgɔnko la tumana min na o kɔni tigɛ da maa kɔfɛ ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan o labana ka taa o jabala la ka taa ɲinini ninnu don sɛgɛsɛgɛliw kɛra sababu min bɛ tali kɛ moto katakatani o 3 bɔɲɔgɔnko la ka fara o kan bariko 20 bɔɲɔgɔnko bariko minnu cɛla ni 6 kun bɛ olu kun fa mɛ fɔ ka tigɛ a da kɔrɔ ka fara o kan 20 litres bidon 421 bɔɲɔgɔnko minnu cɛla 20 litres 30 kun bɛ olu fana kun fa mɛ k'o tigɛ o da kɔrɔ ka fara litiri 1 u bɛ feere buteli minnu na o 11 minnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kun fa mɛ essence la fɔ ka tigɛ a da kɔrɔ ka sanga ni o de ye ɲininiw kɔni kɛlabana ka walankata jango ka se ka dɔn ka fɔ hali bi maa ninnu tɔ maa kɛ ka se ka tɛgɛ da o kan ka ladɔnniya k'a fɔ baara in kɔni a danganamaya la ka sanga ni Kayiba Jabate olu ka polisilakaw ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ma commissariat spécial de chemin de fer min bɛ Dibolikaw fɛ olu de ka wulikajɔ kɛra sababu ni ka tɛgɛ da maa ninnu kan ka ladɔnniya k'a fɔ a kɛn bɛ kuma min na ni jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ o se ani o dama yira la jango ka se ka jamana in ka se ka sansi ne ka se gazo madama mafɛn tɛ ɲa ji min ko k'o salo ka na fɔ se Mali kɔnɔ jamana kɔnɔdenw ka se ka o ni ndugu sɔrɔ o la o bilama o kɛmɛ ɲɛdimi kɔnɔdimi tɛ bon maa bɛ se ka fɔ bi tare don alhamdulilayi rabbil alamin Mali jamana fan caman kɔni fɛ bi n'a ka di ye Mali jamana fan naani bɛɛ lajɛlen fɛ tajugu kɔni kɛ mɛ ka jamana kɔnɔdenw lasɔrɔ o bɛ se ka taa o makoɲɛ tajugu ta ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ni gɛlɛya ye ka Bamako min yɛrɛ ye a faba ye bi alhamdulilayi don fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni pura ka taa fan fɛ i b'a sɔrɔ tajugu kɔni bɛ yen maa ni maa kɔni tɛ ɲɔgɔn sama o la wa o ye kɛwale ye min bɛ sɛbɛntiya marabolo caman wɛrɛ kɔnɔ Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔw ye jango ka se ka taji ka se ka salo ka faso Mali kɔnɔ o kun ye kɔnɔna na DCC cɛdenw olu fana kɛ mɛ ka kɛlɛ fari da ka ɲɛsin maa jugu mɔ jamana kɔnɔden jugu don minnu ka baara bɛn mɛ taji feere cogo juguyaw ma
dépinistation kono wala munu be afori ka boni ayi ka den ka ta di jalula kulumo ulu keme ka o kele farida ka nyeshi ulu mana sugumo hukumu ko na ba ye kafo ni ke wala min fla ka ke diboli ka ufi abedo ali jamanya ma kala nyini kono kasika mama ko nin sur la janvala ka nyeshi jamana kono de umo jamana koka amin kanga da eka unada eka manna nunu ngoni obila ma o tiga keme okuye ko mo eko woro panye ninga laba katano oye kirta mo nye koro sika zero to be sina min kanga da oka unada oka kato alibi ende pana kana bla kono kata jene o cercle kona na krenema ameta dugula mimbe kwa kurukofo kala dunia kafo kasangani fasiri keba abla ijara alibi ende pana kono aliye ayira kafo ni wati na mimbe talike kwa kurukono lakana ko buna kunka eba ye kafo jara wala kulu chama koni ulu yeme ni dugu ko fole ngundana kumana mina jo franje temene ayera kafo kulu mbara mafentigi chama koni ne fle ka poike ka do kwa kuru dugu konana oke minge akoni ngera jatiga ye fambra jenefe bawu unana bazigi nuko busy baza marfatigu du ngane mimbe ula udonde unana poike ka do dugu kono o dugude niko onyame dugude unchela okeme minge dugude unchama ko la banaka jigo nge bidona o yere kunzo o mano ko soro la ko kunda yoro ka jango obisiga kishika bojera wala kulu uluka gerendeni uka barbagali mo ko de kele sababu kasangani alibi fasiri keba abla jara aleka kala mukala noyi ay ayira kafo o kera minge ma chama ko ni okunda yoro minga obeje ne ko fo sevari ani yoro kono janko obisiga ta bismillah mine o yoro ko fole nununa hukumu ko na fasiri keba alibi akeme ka yira kafo na manya kafo okoni zera ka kishi kabo ko kulu dugu kono jugu nunu tula kaboi kata bismillah famero fe ko binaka biya deme kanga ta kanyeshi omo kasangani mimetalike shiorokuyi dala dumunu nasira ufe kateme miniji nyuma sorole kadi oma ani nyana mata tamununko okumu kondana eba ye kafo kala duna kafo anga chefini tabau ul masir tabau obe oka labona ni watina ba kumani kuma obeta lawulu ke kokuru odafe jango jugu munumbi anga siga bono banflata ne ka choro okuna ko obara ulufana be sena shufara klika nga wati ngoni na manya kafo oye puike ka do kokuru dugu kono eba ye kafo ko machama ko ngeme ka akanu ka uden ka bo kata bismillah famero fe jango oninga siga kishi ko bo yira kun soro ko mano sorola abla ijara ale da ya fasiri anya salo ka bo independent ode konana nani independent bla ame nouvelle horizon amota nyeda nkura nanyota ambi ameto lakana ko buna kunka kala dona ka fo no watla banunu na anga chefini tabaw alibi oka jamana tangani ani jamana ko don kishilo okumu kono okoni chu da jugu chama kola mi kera ofe nyono jabali ani kidali olu marabulu konana fasili keba mi betalike mama ni turila ayi ayira ka fo kasangani état major général des armées olu ka elasili doye oye ayira kafo anga chefni tabaw no wati ngoni na okoni mbala ka chu kalamada albi jugu kwara jugu munu na me anga jamana bazige ni ka busy baza fanja mafe ode ato eba ye kafo anga chefni tabaw ufana alibi shufara klika obe obala ka onobo ni osomna ulajien yoro fe obe tayi ni katala ba katao oni jien faranyonya ko ode ato segu marabulo bakono abi kasangani yafuma bala ulakana keli barawye mi metale kenya ma nyono o marabulu kono anga chefni tabaw kasangani kuno foni ya jele ndile ye omo eba ye kafo okoni ye bono banfleta ne ka churu ma chama kuna kumana mina oyisigana mwa chama ye muto bawo sanfe sigara kememu na kayira kafo mamnu tara tongolo kura kata bi odugu ka machine circle kono ko ayeme kafo ubome uluma ufe ba okume moto ba chama sanfe marama fen tejugu be obulu okumu kondana akera kabeni sibiridu
owura de anfo wi e ba ye ka fo anga chef ni taba onongo ni fe o ma agelea o fleka laba ka fero sigi senka ninga laba ka to sani duguche ka jugu fini furu no ko bara furu do bota sanve do bota duguma ninga jugu chama onu jien fara nyonya e ba ye ka fo fasiri ke ba aya gira ka fo o wera konina anga fini tigala ka o jugu ba de ba vai kasroka temani barawi jabali alibi onnoka dugu konana alibi kasangana nga chefin taba uluka wulika joyi utara sura pikabu dofana marama fencho jugu keme kamimva ninga nyoko shoro ikafara muto chamaka munu ngone ni alibi ma jugu gume moto nunu zanve kamunu munu salo ke jabali ani adave dugula onnonga ni fe nga chefin taba o ye labe on sabati sa ani duguche nyefe ani kofe ninga laba ka jugu mini ka to sa ani duguma che ka jugu ni ko fini furo ni ko barafuro sanve mo bo susu duguma mo bo ta ko bla sanve mo ba fo kwanto fe chama ko ngera furo yi bona banfla utara ka to chama kuna kasangane olu ke walu ye alibi kasangane lakana sawatili bara ye faso mali jamana kono ameta kidali marabolo kono kasangane ijaf ma bara alamsa do jelo kle mo ani sabasa ma fere mo wono woroi e ba ye ka fo ye mfana anga chef ni tabaw o ye sigana ma do koni ye ijaf ma bara kidali marabolo kono yoro la yoro mi ni obe yaf mabala kidali marabolo kono o labana ka o ka fero sigi senga ni ka bundeli ni ka ta ka nyeshin omo o kewale kelen kera suru bugu ulaminina manamina ayera kafo jugu dogo ni siga keme ula kafo ubala kamunu munu anga chefni tabonu ojieu oye fero sigi senga ninga jugu ulu ba de benfa okumu konana eba ye kafo akoni ngeda sababu eba ye kafo anga chefni tabau anga seba ya ta jugu ka ni watla ba nunu na inafo abeke chugumina amala ko bunte shufara kleka o kasangani anga bara ke kuchuma ani bara ke meno munu be ambulu o mi be de nyamao o luka kunkleno ani o ka hagileno konana mama ni turi ali de ya fasiri aya salo ka bo nouvelle horizon o konana so de bamako ame ota na so de bamako ta ameta kenyeba kata bismillah me dugwa mi me sansa to kofo kala dona ka fo yi mi me taleke tajita mobili belebele citerni dola o koni labana kapuru a furuni ibe ka fo akere so buka mata ne fla bunyongu ko luva ma biduru anuko ulu jogome kala dona ka fo yusufu ko na te mori agakala mon kala aya shudda bajila ka no blake ako angata kenye baka ofe kabeni mi metaleke ala misado o wulada enfant neganya tanu kono ndon wati tabako to ane sansatoni nyonche nakadi ba fo kilometre damadama ane kenya bache e ba ye kafo angata jidel mobili do no siterni badoi e ba ye kafo okoni o furuna kasana kuno fo no munu ngoni sawla ka ke ya pala nyonga fa chirike ba fe ayera kafo ni ngoni ni tajidoni mobili alabana kapera ni nchugo ina afuluni e ba ye kafo akera kilometre duru bonyongo kenya ba dugu ko na oni nyonche siterni akun taji de kumbe akono ka bo tabakoto ka kunda kenya baka o akoni anake ni chenna do siterni nguna ba taji labana ka toka shule ka bo ka toka poi ka bo o keraminge maude yo okibera soro ma chama de fle ka buluka nani bidon yi jango taji mi ngoni mbala ka bo o ana doni foru ola ka to ke anga bulma fe onkono o otora odela siteren la bana ka poti a forone onongo ni fe ma duru koni olu ningene karabala onongo ni fe ka ma biduru ani kononto ko lu sebe ko jogo o yoroni kelina o kera minge o labana ka ma jono salo kata kenyeba o kenya sola jango kasigata ijaf mabala frakalita ne kanyishi olumo kasanga albi ijaf mabala fasirike ba alega nyefoli aye ayira kafo jouer kalo kle ngoni nani no obena juma so madan vanve ma jone munu sola kata kenya sokono ko ma duru bunyongo kokura olu yejieto ni okafa obe fara ma duru folo kan munu ni tora ala e ba ye kafo kafara o kan tu e ba ye kafo e ma do fana labana ka tan o chugula kantano ke mata ani fla bonyongo yi kafara o kan ma biduru anu ko bonyongo olu be frakele buna kun kabi
ka fara o bɛɛ lajɛlen kan moto 29 minnu cɛla katakata ni sababu a la olu bɛɛ lajɛlen kɔni jeni na k'o kɛ bugurujɛ ye ka sanga ni nin kɛwale ŋɔni ye keɲɛba marabolo ɲɛmaw jamana ɲɛmaw ka nɔrɔbila minnu bɛ yen lakana sabatibaw protection civile maw gendarmew ni polisiw ka fara sifinakaw kan bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra o yɔrɔ bɛɛ ni kana magɛn ta ka ɲɛsin majogoninw mɔ jango ni ka se ka yafuma bara hali bi banani ni ka a bɛrɛbɛn ka se ka caman bɔ ka sara o kɔlɔlɔ la fasiri a kɛra Yusufu Konate mori fɛ an ye min zalo ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ ka sanga ni o ka bi bɔli ye ka se ka bɔ bi kunnafoni bala kɔnɔ an bɛ taa Les Échos wele kɔnɔ n'an y'o ta ka sanga ni jataraw ye minnu bɛ fini fana waati na bɔlɔlɔ o sanfɛ ni ka tali kɛ jaw dɔw la min bɛ tali kɛ an ka cɛfin tabaw minɛni la i b'a ye k'a fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw bɔra ka kuma k'a jira k'a fɔ jatara ninnu tɛ tiɲɛw ye porobaganiw don jaw don minnu ni jarawulakulu maaw ka baara kɛtaw don bolo sanfɛ jango ka se ka hali bi basigi ni ka bisi basa o hukumu kɔnɔna na ka sanga ni état major général des armées ale ka bataki a ye a yira k'a fɔ an ka cɛfini tabaw ka sanga ni o jɛw ye ni wuli waati na o kɛn bɛ ka dɔ fara kosɛbɛ lakana kan ka sanga ni juguw fali ye fan caman fɛ jango ka se ka basigi ani keleya k'u sabati faso Mali a fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kɔnɔna b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw sanga waati bɛɛ o bɛ kɛlɛ bolo kan ka ɲɛsin juguw ma jugu minnu ni o bɛ poyi ka bɔ fan dɔw fɛ o de y'a to an ka cɛfini tabaw o bɛ o se ani o damayira la cogo min na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka taga ni k'o kisi ka sanga ni dɔdɔdɔli ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma depuis ni tajiw sɔrɔlen ka na faso Mali kɔnɔ dala dumuni o ni o ɲɔgɔn caman a ko o de y'a to kuma ni kuma jugu minnu ni o jɔra o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ o bɛ olu fɔ ni ka tɛmɛ ni o ka baaraw ye o bɛɛ y'a to i b'a ye k'a fɔ juguw kuma ni kuma u bɛ laban ne ka jatara dɔw fɛ nin fana bɔlɔlɔ sanfɛ jatara ninnu kɔni laɲini min bɛ a la o de ye ka se ka hali bi maa minnu bɛ ni olu hakiliw ka fɛgɛ ka olu dusukun lami o hukumu kɔnɔna na finitigilakaw y'a jira k'a fɔ jaw minnu kɔni don tiɲɛ tɛ a la jarawulakuluw ka fɛɛrɛ bɛlen don sen kan walasa ni ka se ka maa dɔw kɔni k'olu ka hakili ni k'o yɛlɛma o hukumu kɔnɔna na o kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ɲininiw bɛ sen na maa minnu kɔni bɛ yen ni kɔni bɛ ka fara o kan ka nin kɛwale in kɔni kɛ ni minɛna bɛɛ e k'a dɔn k'a fɔ e ni kiiri tigilamɔgɔ a bɛ ɲɔgɔn ye min kan ka da e kan o na da e kan o hukumu kɔnɔna na a ɲinini bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na dɛmɛ ni dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw ma k'o dɛmɛ ni kunnafoni ɲuman ani kunnafoni sɛnsɛnlen ye k'o dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o dɛmɛ cogo min na janko hali bi jarawulakulu kɛlɛ min ni an bɛ la an bɛ se ka sebaaya ni k'o ta juguw kan fasiri an y'a salo ka bɔ Les Échos wele M Keita ale de y'a fasiri ka se ka bɔ bi kunnafoni bala kɔnɔ maa kelen baaraw don k'aw fo ka wale ɲuman dɔ kokura ka dɔn k'a fɔ nin minɛ ka bila i da a dɔ la ka fisa da la ngolo ye kuma dɔnnaw de ko ten an sera ka min kɔni kumabaw tɔmɔ ka sanga ni bi kunnafoni gafe ye o de ye nin ye o la sɔɔni sani an ka don dugu kunkanko kumaw kɔnɔ an ni farikolo ɲɛnajɛ tigilamɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ segin ka taa hali bi an ka technicien fan fɛ a dɔw la sɛgɛnnafiɲɛbɔ o ka ɲi kɔmɔsɔrɔgu kan ma dɛrɛ o la an se ka taa Elhaji Musa Traoré GMT a ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ni dɛmɛbagajɛkuluw ye o n'a to farikolo ɲɛnajɛ tigilamɔgɔw olu na o sigi an ka sɔrɔ ka ɲininkaliw ta ni k'a ɲɛsin o ma baw bi de ye tɛnɛ ye a k'an sɔnni. Ne ye Desara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. ne de ye Lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye.
n'aw ko dumuni sanuman caaman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔ kɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini nkura bouillon poulet ana épicé do Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini nkura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini nkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0076 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najini nkura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Tout commence ici, au Mali, avec une industrie cimentière nationale, moderne et maîtrisée. CMM produit des ciments conçus pour répondre aux exigences réelles des chantiers modernes. Sur le terrain, chaque ouvrage est soumis à des contraintes élevées, charges importantes, structures en béton armé. Pour les bâtiments et grands ouvrages, le choix du ciment est une décision structurelle. Résistance mécanique, régularité des performances, sécurité à court et long terme. CEM2 42.5, un ciment polyvalent, adapté aux ouvrages courants, offrant un excellent confort de mise en œuvre et une performance maîtrisée sur chantier. Un ciment d'ici pour bâtir l'avenir du Mali. CEM1 42.5, haute résistance, conçu pour les ouvrages lourds, les structures porteuses et les projets de grande hauteur. Une prise contrôlée, une limitation des fissurations et une durabilité renforcée dans le temps. Avec ces deux ciments spéciaux, CMM-SA confirme son leadership, son engagement en faveur du Made in Mali et s'impose durablement comme la référence du ciment pour les grands projets et les constructions modernes au Mali. La qualité internationale produite au Mali. CMM, le ciment, notre métier. O b'a to an ka se ka don jɛmukan kɔnɔna na bamananw ka kuma tɛ n taara n nana a dɔ la degɛrɛba ma tema sɔrɔ o la o bamanankan mɛnna kelenw de b'a fɔ ko n bɔra somɔgɔw ɲɛna a dɔw la somɔgɔw sama tɛ o la Adama Samake Jitun Bala mɔden jolila don i ni sɔgɔma. N b'a ni sɔgɔma tellement a cayara an yɛrɛ t'a da dɔn bilen. I ni sɔgɔma. Nba ko ni baasi t'i la. An bɛ Ala tanu. Denbaya don. Baasi foyi tɛ yen. Senukaw. Baasi foyi t'u la. I bɛ n ka foli fɔ Senukaw ye. Ni Ala sɔnna a ma. Ko de dɛ. N'o tɛ kunun fana tun bɛ Senu da fɛ o. Kunun tun bɛ Sirakɔrɔ. Yɔrɔ o ni Senu man jan kosɛbɛ. I bɔra Sirakɔrɔ dɔrɔn donna Senu. Kunun an tun taara Sirakɔrɔ Megitana. Ayiwa. An tun taara min fɔ i ye dɔw tun y'an wele ko n ka taa nɔngɔn ngɔrɔnin da wa min bɛ taali kɛ ko kɔɲɔ b'u bolo ko an ka to dɛmɛ ka kini dun. O ɲɔnya an bɛ sa nɔ. An dar'o kɛ. An dar'o kɛ. Ne denmisɛnw b'a fɔ ko tulu ta. An tor'o ta. Ne min fɔ n y'o ta min kɛ an sɔrɔ ka segin Bankɔni na tugun. N'i y'an wele an bɛ taa o. Tulu kɔni n wele dɔrɔn. Adama ko ni baasi t'i la. An bɛ Ala tanu. Dɔgɔkun don. Bon a fisayara n'a a kɛra an kɛnɛma ɲɛna bana man sɔrɔ foyi man sɔrɔ o ye alihamudulilayi. Bi ye dɔgɔkun daminɛ dɔgɔkun min ye dɛ baara o la an tɛ foli kɛnɛji kɛnɛba caman ma. Kosɛbɛ halisa an bɛ foli kɔni an b'a kurakuraya an ka lajɛlijɛkulu bɛɛ lajɛlen ma bawo olu de bɛ u ka fɛn bɛɛ bila anw kɔnɔ an ka togodaw la fo ka taa se an ka faaba kɔnɔna ma jamana kɔ kan donc an tɛ segin an tɛ ɲinɛ foli la an b'a fɔ o ma ko bisimila kokura. Adama Samake an bɛ kunnafoniyaw daminɛ min ye bi farikolo ɲɛnajɛ gɔnɔkun kan o bɛ tali kɛ min fɔ i ye ko Anibal o kɔni den dɔ bɛ n kɔrɔ ye Zanga n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ n kɔrɔ n bɛ min fɔ i ye den ka bi a ta b'a bolo champion national Anibal cɛlakaw ni musolakaw
a san 2026 ta madama a tile sabanan baaraw an ka taa kosɛbɛ n'o bɛ tali kɛ championnat national handball n'a bɛ cɛlakaw ni musolakaw ko fɔ fédération malienne d'handball ale kɔni ye championnat organisé donc an bɛ se k'a fɔ journée fɔlɔ 2 o kɔni o kɛra la journée sabanan o kɔni bolo dalen don bi nka balontan ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ ka kɛ fɛn min stade 26 mars ale kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ salle Abdallah Mamani Aïdara ale kɔni kɔnɔna na nin wagati la donc n'i y'a ta k'a lajɛ bisa a ndolatan tɛgɛlan ndolatan don handball ale tɛgɛlan ndolatan wala n ma fila ne kɔni don voilà an ni o ye tigɛ ye ko fɔ ka fara o ye ballon ye ni jɛmɛ voilà donc bisa sisan cɛlakaw fan fɛ Debu club de Mopti donc ale ni Tata national de Sikaso olu bɛ ɲɔgɔn na nin wagati la olu y'an ka mɔgɔ ye Tata ye Sikaso de o ni ye kun tɔgɔ mɛn Tata o y'anw ye kosɛbɛ an ka taa fɛ donc o cɛlaka kelen fan fɛ n'o ndolatan kuncɛra 11h wagati fɛn min ye COM donc ale ni Alpha de Tombouctou bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baasi tɛ donc musolakaw olu ka match bolo dalen don 13h wagati donc Tata national de Sikaso ale ni Sigide Kaye bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale de y'an ka mɔgɔ ye donc ka cɛlakaw ta kuncɛ dɔrɔn 15h wagati cɛlakaw de ta bɛ kuncɛ baasi tɛ parce que cɛw olu ka ca ni muso tɔn 2 dɔrɔn de bɛ a la donc cɛlakaw ka kuncɛ dɔrɔn bi 15h wagati Isfas ale ni CMB olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka 3e journée k'ale kuncɛ cogo min na tiɲɛna n ye nin faamu i y'a fɔ cogo min na bolola balofili don an b'a ta k'a pɔrɔpɔrɔ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ye kosɛbɛ ko di dɛ o don e yɛrɛ o ma ye dɔɔnin ko la wa non n ye dɔ de kɛ balontan na e tun bɛ se yɔrɔ jumɛn na bon n ye D3 tan n tilala ka DD jouer Bamakɔ yan n ye D3 tan tɔn dɔ tun bɛ Sogonikɔ ko JSB n ye D3 tan ye donc AS Police la n ye DD jouer ah bon e attaquant de wa jumɛn bon n bɛ jouer latéral la mais n ka spécialité yɛrɛ latéral moderne hop o ye jumɛn ye ka ballon fili donc ka centre bolo n ka don ha ala aramusi wa cɛ cɛ Marcelo kɛ ale yire cɛ aramusi ki ami fɔ k'i wele ɲuman dɔn a jaa mɛ ɲɛ ani fi ye ko min dɔn u ka n'o ka i bolo kosɛbɛ o la hali bi an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ kunnakun kan tiɲɛ na an bɛ taa an bɛ min f'u ye n'an ye tigɛ bila an bɛ senna minnu na an b'o ta o don n bɛ min f'u ye o ko ma ko tournée de montée en ligue 1 professionnelle san ba fɛ ni 25 san ba fɛ ni 26 adama sama kɛ jitu bala mɔden o baaraw olu fana bɛ senna dɛ kosɛbɛ ni tournée de montée en première division ta k'a lajɛ donc an bɛ se k'a fɔ ligue bɛɛ lajɛlen ma ka représentant de di donc a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ligue 9 ma donc kun kɔnɔna kama fédération ye bakuruba kɛ bakuruba 2 ye groupe A kɔnɔna na donc a kɔni ye tɔn 5 bila yen donc groupe B kɔnɔna na a ye tɔn 4 bila yen donc groupe A ale dagalen bɛ Bamakɔ yan ale ka ntolantan bɛɛ bɛ kɛ stade Wazin Coulibaly kɔnɔna na donc 4e journée bolodalen don bi tɛnɛndonya in na 16h wagati CSD ka bɔ Tombouctou donc ale bɛ centre Sogo Touré ka bɔ Gao ale bɛ o bisimila donc n'o kuncɛra 18h wagati LBJFC ka bɔ Kidal donc ale bɛ Étoile Limandé ka bɔ Kulukoro ale b'o bisimila donc centre sportif de Bamako donc ale ye Bamakɔ représentant ye ale exemptelen don nka tile 3 kɔni kɔfɛ dɔrɔn CSB groupe A kɔnɔ ale jɔyɔrɔ fɔlɔ ye donc ale ye kuru 9 a ka farangaw ye 15 ye jɔyɔrɔ filanan LBJ ka bɔ Kidal kuru 6 b'a bolo jɔyɔrɔ sabanan o bɛ Étoile Limandé bolo kuru 3 jɔyɔrɔ 4nan CSD ka bɔ Tombouctou kuru fu dɔbɔ 5 donc jɔyɔrɔ 5nan donc ani jɔyɔrɔ laban o bɛ CST bolo ka bɔ Gao donc kuru fu b'a bolo a ka dɔbɔ o ye 15 ye voilà n'an taara groupe B la donc ale fana ka match première journée match en retard ka d'a kan Kayikaw nana retard la dɔɔni bawo Pankuruko b'olu ta la donc première journée bolodara ka bɛn waati min na o ma se ka na ka bɛn wagati ma donc o nalen fédération fana programme daminɛ 2e journée la donc journée 2 kɛra la donc première journée min tora kɔfɛ donc première journée match en retard de bɛ kɛ ka groupe B k'o ta kuncɛ Sini donc Sini sa 16h wagati ATSD Koro donc ale bɛ la Segu Vn bisimila donc 18h wagati Bowling Club n'ale Sikaso représentant ye donc ale bɛ association sportive de Kaye ale b'o bisimila donc journée 2 kɔni kɔfɛ Kaye ale de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ni kuru 6 jɔyɔrɔ filanan ATS ka bɔ Koro kuru 3 jɔyɔrɔ sabanan o bɛ Bowling Club bolo ka bɔ Buguni n'ale Sikaso ka représentant ye donc kuru 3 b'a bolo dɔ bɔ 1 jɔyɔrɔ 4nan jɔyɔrɔ laban o bɛ la Segu Vn bolo donc depuis n'a kɔni daminɛ ale ma se ka sɔrɔ kuru fu a ka dɔ bɔ o ye 3 ye Almasimaki sani an ka bɔ nin yɔrɔ la ne ko CSB kelen an kun bɛ min mɛn nin y'o CSB de ya
centre sportif de Bamako. Ali bino de ya. CSB ni kun bɛ première division na kuma dɔ la. O tɛ ya. Bon mɔgɔw y'a a ɲagamina mɔgɔw bolo dɔɔni. COB. Ayi COB kun bɛ yen. CSB fana kun bɛ yen o. Awɔ ni ma fili kɔni. O don. COB kun bɛ yen. Ne b'o dɔn kosɛbɛ COB kun bɛ yen. O kun tɛ Konate ka club ye wa. COB. O don. CSB fana kun bɛ kuma dɔ la. CSB a ye dɔ kɛ première division na o. Wala nin t'o CSB kelen de ye wa. Ni y'ale kelen de monté la. Wala sisan. Ani olu fana ka match la. Bi étoile du Mandé ni minnu bɛ jouer n'o ye Kitalikaw ye. U b'a yira k'a fɔ ko o match o enjeu ka bon kosɛbɛ. Parce que o ye deuxième troisième de ye ɲɔgɔn. Kosɛbɛ. Donc dɔ ye 6 points ye. Dɔ ye 3 points ye. O don. U b'a yira k'a fɔ ko bi. Bɛɛ ka score b'i yɛrɛ bolo. Wala bɛɛ ka score b'a yɛrɛ bolo. Voilà. Nin ye tiɲɛ. Adama Samake. Dudu Bala mɔden. Ale bi an ka to kunnafoni ko bɔnna kun kan. Bi ye ntɛnɛn don ye. Ko ɲɛnajɛ min ye f'u ye dagaba sigi don o ye an fana o fa don ye. An bɛ taa ale bi musolakaw ka farikolo ɲɛnajɛ senna bolonté bunakun kan. Diɲɛ sɛbɛnna ɲɔgɔn kun bɛ ba ayi farafinna kɛ. Kan féminin Maroc 2026. O baara kun fɔlɔ fana première journée. Kosɛbɛ n'i y'a ko ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ Coupe d'Afrique nationale musolakaw ko fɔ san 2026 a bolo dalen don Marocains olu fɛ yen nɔ ni a 14e édition n'an ko ma ta ko 14 baaraw daminɛna kunu n'o bɛnna juillet kalo tile 26 ma a bɛ to senna fɔ août kalo tile 16 donc bakuruba ye bakuruba 4 groupe A kɔnɔ Maroc ale bɛ yen nɔ Algérie Sénégal ale ni Kenya donc groupe B kɔnɔna na dɔrɔn Afrique du Sud Côte d'Ivoire Tanzanie ani Burkina Faso donc ni an taara bakuruba sabanan na n'o bɛ groupe C ko fɔ donc Nigeria Zambie Égypte Malawi donc groupe D ka bakuruba kuncɛ Ghana fɛn min ye Cameroun Mali ale ni Cap Vert donc olu bɛ bakuruba laban kɔnɔna na donc ni a ko ta la an bɛ se k'a fɔ première journée daminɛna kunu groupe A kɔnɔ donc Algérie ale ye sebaga sɔrɔ Sénégal kan o kɛra 2-0 donc Maroc ale mun bɛ ka kulon organiser a y'a yira Kenya la ko vraiment ko a tɛ kulonkɛ la donc ale ye Kenya minɛ ka 4-0 k'a la donc o ye kunu match résultat ye bisa a baaraw bɛ to sen na groupe B baaraw bɛ to sen na bi 17h wagati Afrique du Sud ale bɛ Tanzanie bisimila donc 20h wagati Côte d'Ivoire ni Burkina Faso bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ groupe C baaraw bolo dalen don ka sini mardi ka o makɔnɔ donc 17h Zambie ale ni Égypte bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc 20h wagati Nigeria ale ni Malawi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ groupe D n'o bɛ Mali ka bakuruba ko fɔ o bɛ don kulon na mercredi don sa 17h wagati Ghana ale ni Cap Vert bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 20h wagati Cameroun o ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka maaw ladɔnniya k'a fɔ Mali nin y'ale siɲɛ 9nan ye a ka 9e participation ye kan ale kɛnɛ kan donc an ye koba min k'a kɛnɛ kan o kɛra Ghana 2018 la donc match de classement senfɛ donc fɛn min Cameroun ye sebaga sɔrɔ Mali kan 4-2 o b'a to Mali bɛ kɛ jɔyɔrɔ 4nan ye donc édition tɛmɛnen an bɛ se k'a fɔ Mali éliminer quart de finale la donc Maroc ale Mali éliminer quart de finale la 3-1 nka ni palmarèsiw ta k'a lajɛ Niger ale de ta ko 10 la sa coupe in a 14 édition na Nigeria ye siɲɛ 10 k'a la Guinée équatoriale ale y'a ta siɲɛ 2 donc fɛn min Afrique du Sud ale y'a ta siɲɛ 1 nin ye a ta 4 bɛɛ ye baasi tɛ hali bi Adama bamananw ko ten ko to sera to an b'o kalaya o coupe du monde 2026 a forila sa o nka kunnafoniya dɔw bɛ yen dɛ ni an donna coupe du monde dogodogoɲɛw la dɔrɔn match 100 ni match 4 bi 380 carton jaune 268 carton rouge ye 15 penalty 15 de sɔrɔla a kɔnɔ donc construction kan n'an b'a fɔ ko yabe o 14 o sɔrɔla a kɔnɔ donc ni 23e édition in na FIFA kɔni bolo fa ka ton pewu kosɛbɛ a ko kɔnɔna na donc maa min ye coupe ta n'o kɛra Espagne ale 50 millions de dollars ale o de sɔrɔ n'i y'a converti CFA la 30 milliards de francs CFA Argentine ale mun kɛra cira final la ale 33 millions de dollars ale o sɔrɔ donc n'i y'a converti CFA la 19 milliards 800 millions de francs CFA donc jɔyɔrɔ sabanan o mun kɛra Angleterre ye ale ye 29 millions de dollars sɔrɔ n'i y'a converti CFA la a bɛ bɛn 17 milliards 400 millions de francs CFA donc jɔyɔrɔ 4nan n'o kɛra France ale ye 27 millions de dollars ale o de sɔrɔ donc n'i y'a converti CFA la dɔrɔn 16 milliards 200 millions de francs CFA donc ale o de sɔrɔ donc a ma da o ma quart de finale minnu éliminer quart de finale la ka daminɛ jɔyɔrɔ 5nan ka taa jɔyɔrɔ 8nan na o ye 19 millions de dollars donc a bɛ bɛn 11 milliards 400 millions de francs CFA ma donc 8e de finale fana minnu éliminer n'a ye o bɛ k'a daminɛ jɔyɔrɔ 9nan na ka taa jɔyɔrɔ 16nan na donc olu ye
15 millions de dollars sɔrɔ o bɛ bɛn 9 milliards de francs CFA ma donc k'a daminɛ minnu éliminer 16e finale la jɔyɔrɔ 17 ka taa jɔyɔrɔ 32 na donc olu bɛ 11 millions de dollars sɔrɔ n'i y'o converti o bɛ bɛn 6 milliards 600 millions de francs CFA ma donc minnu éliminer phase de groupe la donc minnu ma bɔ groupe kɔnɔ k'a daminɛ jɔyɔrɔ 33 na ka taa jɔyɔrɔ 48 na donc olu kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ olu ye 9 millions de dollars donc n'i y'o converti 5 millions 400 millions de francs CFA 5 milliards bɛ 5 millions 5 milliards 400 millions de francs CFA olu b'o sɔrɔ donc FIFA n'i y'a ta k'a lajɛ i qualifié ka taa coupe du monde na n'an b'a fɔ a ma ko prime de qualification a y'o fana di jamana 48 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma donc o y'a ta k'a lajɛ o jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen 10 millions de dollars o jamana kelen-kelenna b'o sɔrɔ n'i y'o converti CFA la o bɛ bɛn 6 milliards de francs CFA ma donc a ma da o fana ma frais de préparation a ye nafolo d'u ma o bɛ se k'u yɛrɛ préparer cogo min na o ye 2 millions 500 000 dollars kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'i y'o converti dɔrɔn o bɛ bɛn 1 milliard 500 millions de francs CFA donc n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn 871 millions de dollars a bɛ bɛn o de ma donc n'i y'a converti euro la a bɛ bɛn 444 millions d'euros a bɛ bɛn o de ma o ye min don coupe du monde la o ye mun don coupe du monde na donc édition nata sa n'o ye 24e édition n'o bɛ bɛn 2030 ma jamana 3 Espagne Portugal ale ni Maroc donc olu b'o organiser donc édition bɛ da o kan n'an b'a fɔ ma 25e édition donc o bɛ 2034 ko fɔ Arabie Saoudite ale b'o organiser jamana Arabie Saoudite kelen o kelen b'o labɛn o b'o labɛn donc kunnafoni misɛnmanw na dɔrɔn donc hali sisan Cristiano Ronaldo n'a si bɛ san 40 ani san 1 na Lionel Messi n'a si bɛ san 39 na olu bɛ ka boli Pelé ka record nɔfɛ Pelé mun n'ale bi 1000 ani 1000 sɔrɔ ka don Cristiano Ronaldo ale ta ye 900 ani 76 ani 6 donc match 1000 ani match 330 a o de temps donc ni Messi ta k'a lajɛ ale ta ye 900 ani 19 donc a y'o de sɔrɔ ka don match 1000 ani match 100 ani match 60 ani match 4 o kɔfɛ Adamasamaki ne tɛna fɛn da nin kama a fɔcogo a ɲana a bɛɛ m'i da an bɛ farikolo ɲɛnajɛ kun cɛ ni yɛlɛma-yɛlɛmaw ye n'o ye transfertw ye voilà donc an bɛ a kun cɛ ni transfertw ye donc dɔwɛrɛ tɛ n'o bɛ tali kɛ an ka maliyɛn dolatana min bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Lassine Sinayogo n'a ka kuma kun cayara kosɛbɛ Asie Auxerre kɔnɔna na wagatiw tɛmɛna a yɛrɛ kun banna ka entraînement k'u fɛ donc désormais a ye contrat sɔrɔ a donc a y'a signé Paris FC la donc ni Ala sɔnna ma san nataw la an bɛna ale Paris FC ale kɔnɔna na saison kura la a banna wa non sigi il faut que waliɲuman dɔn a diyara n ye ma to i ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛ n bɛ segin ka taa technicien fan fɛ min bɛ tali kɛ Bangolo Namakiri a ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛnaminimafɛnw kan technicien ni a ka yamaruya ye a ko bila ka na o k'a to Adama ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔni ayiwa ola an b'a lajɛ jamana kɔnɔna na ɲɛnaminimafɛn tali denmisɛnninlakaw fɛ n'o y'an sifinnakaw ye tɔɔrɔba de bɛ a la kɔlɔlɔba de bɛ a la a kɛra min ye n'a bɛ min o jimafɛn ye o walima min bɛ yen n'a bɛ fiyɛ n'o ye sisimafɛn ye a kɛra degunba de ye an kan jamana kɔnɔna na sigidaw la bari i b'a ye tiɲɛnifɛn caman bɛ kɛ minnu bɛ bin maaw kan k'u ka fɛnw ta k'u ka motow ta ka maa fa motow nɔfɛ i b'a ye hadamaden n'a b'a hakili kan a ka gɛlɛn a ka nin baara kɛ hali ka taa se minnu bɛ marifa ta jamana kama k'u k'u kɔgɔ da jamana kɔgɔ la a caman i b'a sɔrɔ a tila bɛɛ bɔlen don a hakili kan donc ni hadamaden dun bɔra hakili kan a b'a bila fɛn na fɛn min bɛ yen ni maa tɔw tɛ se ka min kɛ a b'a bila o kɛlen la i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ an ɲɛna alhamru ummul fawahisha wa akbarul kabaira wa man sharibaha waqa ala ummihi wa ammatihi wa khalatihi a ko gulɔ parce que gulɔ fana ye fɛn ye fɛn min ni hadamaden y'a min a b'a bɔ hakili kan ko n'an tɛ gulɔ dɔn ko gulɔ de ye kojugu bɛɛ lajɛlen ba ye wa ale de ka bon ka tɛmɛ jurumu la ko bɛɛ lajɛlen ka kabayira jurumubaw bɛɛ gulɔ de mini ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan gulɔ b'o la cogo min na juin fana b'o la o cogo kelen na ten ka taa se u ka fɛn minnu ma u ka furakisɛ minnu ma n'u bɛ mun ta k'u b'o hakili kan olu bɛɛ lajɛlen b'o o ko kɛ don o kɔnɔna na bari n'i y'a min dɔrɔn i bɛ bɔ i hakili kan tɔ hadamaden dafalen tɔ bɛ min kɛ e t'o ye tuguni e b'a ye ne bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ olu ta ye
yayi donc ko o de b'a kɛ a ka ale de ka bon ka tɛmɛ kojugu bɛɛ lajɛlen kan n'i y'a min i bɛ se ka bi a ka hakɛ to mɔgɔ bɛ mɔ la ni sɔrɔ ni fɛn min ye i woloba walima i baramuso k'i bɛ se ka bin nin bɛɛ lajɛlen kan a ka hakɛ to kuma la ko gulɔmina walima mɔgɔ min ye fɛn ta k'a su ka bɔ hakili kan ko bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ. Adama Samake ayiwa ɲɛnaminimafɛn tɛ fɛn ɲuman ye dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛnaminimafɛn ne t'a dɔn fɛn fɛn bɛ denmisɛnnakaw bila ɲɛnaminimafɛn in kɔni tali la. Tuma dɔ la ni ne sigira ka jamana in sini lajɛ n bɛ jɔrɔ. Maa kan ka jɔrɔ. Munna n'a fɔra jamana den minnu bɛ yen bi ni jigi dalen n'olu kan sini n'i ye olu ye ɲɛnaminimafɛn bolo e bɛna mun de bisigi sini k'olu ka jamana in kuma o kuma fɔ don n'a nataw la. Jigilatigɛ kɛ. O de kama i ɲɛ bɛ b'a ye caman sigilen bɛ gitɔrɔnda la u tɛ kuma foyi n'i ye dosi sen bɔ a la a tɔ b'a dɛ. Adama Samake o don yɛrɛ n b'a fɛ ka dɔ ka nin ka moto ye o ne m'a dɔn ko a b'o cogo la n ko ɲɛ b'a la a bɛ ka na ne bɛ ka taa ne bɛ ka sira tigɛ ne bɛ ka continuer jan ale bɛ ka na sira tigɛ quoi mais a bɛ kuma na min kɛ a bɛ ŋunu ko tiɲɛ nin ko ne ye maa kɛnɛma ye komi kuma dɔ la ni ko ka ca maa ma i bɛ to ka kelenna kuma kɛ bon ne y'a k'o dɔ de ye quoi mais ɲɛ b'a la n bɛ ka taa o bɛɛ la a bɛ ka na moto yɛrɛ bɛna s'a ma a ma jɔ. A ɲɛ t'a la o a ye fɛn min b'a kɔnɔ n'a tɛ filan ye o. Ne bɛ ŋunu tɛ hɛrɛ ye e ne tɛmɛ ni yɛrɛ kosɛbɛ o fana hɛrɛ ye wa e bɛ o don fana ye e bɛ dɔw yɛrɛ sigilen ye u bɛ taa sigi tile la n'i ko ka wuli don suma na u b'a fɔ ko ayi. Ayi non olu ye panoni de ta. E ko tile tɛ yɔrɔ in na koyi. Ayi ne ye panoni kɔni n'i y'ale kunu f'i ka jɔ tile la de. U ka yɛlɛ wa. Dɔw fana bɛ ni olu y'a ta ne min f'i ye kurukasiri e ko ngorogo i b'o fana de y'o dɔw la. Ayiwa. Dɔw yɛrɛ b'a ta ko e masala mani k'o da k'o ja. Ne ko nin fana bɛɛ mun ye maninfin yɛrɛ ka ɲɛnamaya mana kɛ nin ye. Wa dɔ fana bɛ yen ko jangoyi n'i y'o ta i bɛ kɛ i b'a fɔ orobo de. O t'a ɲɛ i ma de k'i poussé. Ala k'an kisi. Ni yɛrɛ hɛrɛ ye. Nin tɛ hɛrɛ ye e buna adamaden ka hɛrɛ bila o lahala la. Adama Samake k'i fo k'i wale. A diyara n ye. N'i y'a ta k'a lajɛ hali bi an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye an ka dugu kunkanko kuma kɔnɔna na o la n'an bɔra Bangolo la an bɛ nin fo ka nin waleɲuman dɔn ni ye anw yɛrɛ ni min fɛ nin y'an sigiɲɔgɔn ye a bɛ Janginɛbugu la yen an ka alimaminakaw n bɛ min fɔ ye olu don an b'o fo k'o waleɲuman dɔn a ka cɛkɔrɔba ni o ye Ala ma hinɛna Imam Mama Namakiri la ale tun y'an ka alimamiba ye bi n bɛ min fɔ ye Dale Masa ka wele sera a ma n bɛ dugawu kɛ a ye ani Asamɛ Fure bɛɛ lajɛlen badabada dali Ala k'an nɔgɔya o la an bɛ taa hali bi dugu kuma kɔnɔ min bɛ tali kɛ jeli jibi la n bɛ min fɔ ye ale ye nɔbila sɔrɔ ka kɛ ni technicien ye n'a sɔrɔ labɛnw sabati bɛ a ka fɛɛrɛ kɛ a ka jibi ka dakuruɲɛw a ka olu vini fana an ka segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura. Tin bɛna fɛn kelen de la i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn ye n'a bɛ ɲɔgɔn kan o de tin bɛ na quoi ni den ni fa n'aw bɛ ɲɔgɔn kan tin bɛ na n'i bɛ gɛrɛ i fa la n'i bɛ gɛrɛ i ba la tin bɛ na mais ni tin nana ni hinɛ mana i se k'i fa nafa tin ni hinɛ tɛ kelen dɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ hinɛ minɛ ka sɔrɔ ka bɛ Ala k'i da i m'a tigi i ɲɛ la n'a mankutu fɔra dɔrɔn i bɛ ɲɛji bɔ o kɔrɔmasuru ye mun ye Ala kira Mamadu kisi nama b'a ye kira ka histoire dɔw bɛ yen n'a bɛ ka f'i ye i dusukun ji bɛ jigin a la mais e ma deli ka kira o hinɛ de b'o kɛ tin ye fɛn ye i bɛ maa ye fɛn min i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn tin bɛ na de quoi tin ye dusukun de f'aw ka ɲɔgɔn ye mais n'a ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na hinɛ de bɛ na donc tin ni hinɛ différence min b'u cɛ o de y'o ye. Bon tin ni hinɛ waati dɔw la u bɛ ɲɔgɔn jɛ parce que u bɛ ɲɔgɔn jɛ ni yɔrɔ jumɛn ye n y'o de fɔ n ko tin ye i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn ye n'a bɛ ɲɔgɔn kan o de ye tin ye parce que i b'a jate minɛ an ka société kɔnɔ den min bɛ gɛrɛ a masaw la i b'a jate minɛ tin bɛ don a n'a masa caman cɛ mais ni den min tɛ gɛrɛ a masaw la i b'i masa ye à distance mais tin t'aw cɛ quoi i m'a faamu wa donc tin ni hinɛ tin ye i bɛ gɛrɛ mɔgɔ min na mais hinɛ Samayira mɔgɔ b'i to jamana kɔ kan ka mɔgɔ hinɛ minɛ k'a nafa i bɛ fɛn k'a ye i b'i ba hinɛ minɛ i b'a nafa k'a sɔrɔ i ɲɛ t'a la i b'i bange k'a sɔrɔ i jini don i denyɛrɛnin ma i b'i bange dɔrɔn i ba b'a kɔ don i la walahi i b'i ba hinɛ minɛ i b'i sarakatiw bɔ a ye donc o ni tin tɛ kelen u bɛ ɲɔgɔn jɛ yen de quoi tin ye i ɲɛ bɛ fɛn min na mais hinɛ ye hali ni ɲɛ t'a la a bɛ na i la quoi hinɛ bɛ joli de la.
adama samaki tini hine ne gunye jeli keto ye ka nyevoli ke aka ko sebe geli jibi siso ama foka wale mando akoni ko tini hine ko kilinte wa ay nyefolu kaka nya jiga ka fo maw ya fam ko sebe nyangono mi ngoni ndo ti ani hine akai ti atinga do nyona o yukun mai odo hine o fana ye fenyi femi ni akai ko sebe o memi mfu ina ma do be ka ɲɛnamaya kɛcogo la n'a ma dɔ fara kan a tɛ foyi bɔ a la donc o la olu ye kɛwalew ye minnu kan ka ye anw ka dugujɛw mɔni ta maaya baaraw la sanga ani waati an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn makoto an ka makari ɲɔgɔn na min min f'u ye adama samake senukaw ka adama a dɔw la a bɛ sigi nɔgɔya an bolo a bɛ ɲɛnamaya nɔgɔya an bolo a bɛ an ka baarakɛtaw yɛrɛ a bɛ o kɛtaw nɔgɔya ne tiɲɛ ye wa adama samaki senukaw ka adama jidun bala mɔden a dɔw la komi e ma se ka dɔ ye hakɛta min ye jidun bala mɔden olu ka ca o kelen ɲɔgɔn yɛrɛ fɛ yan tele la o ale ye amadu samake ye ale kɔni n ye n dɛn k'a ɲininka a ko ale jidun bala mɔden 12nan de ye 12 o ye joli la ye acha kachau basta jona ame amadu samake fu ka wale nyman don u ba to ame an chaba nyoma bla jene fu mi fu e debi blo so mo kulu bleni faya ame bla jene fu ama samake wati na mi jode ante bita anda blati to ko la blede ko ra te tola mi fu ne jene ko na garabu toy na ta kadamre be mi fu ye adabla todo wala me ko fo segima adama samake nkele ko fe ki fu ki wale mando e ka timina jala ni ka nyefolu mona e mi nyefo e nyefolu ke bi e fla ka kuju mo de resume ta ni ngara kalo kelen ane kelen no ko nana ka benye fo mawyi a quelques minutes ara masama ke ki fo ki wori ajamenye wala le ko fo la segima alisa ante segente nyine an la jabaw mu se ba ko fo ko se baw olu de be fin be black an kono ni jemugan jemugan kelen no ka du glambi de ay dugu glam ay jamana glan donc amu fo kosɛbɛ donc am ko ni an wuli kan ye ni ala sɔnna ka mi ɲɔgɔn sɔrɔ an don wɛrɛ inshallah adama samaki misinukaw fo ye cuala ne min fo ye ka jitumukaw fo ye cuala me deli ka fo ye ni y'a mɛn ko jitumu u bɛ daminɛ Welesebugu ani a mara o la an bɛ jitumuka cɛ ni muso an b'o fo nin waati na jitumu bala sabali ani bala kunobali n ko forokɔrɔ k'a jɔ nin ye tiɲɛ dɛ ka taa sira fɛ ka se ɲɛ fɛ sira dɔ mala fɛ ni ɲɛ fila ni dangana foroko fila kɔni si tɛ bolo dɛ jamu bala mɔden ne cɛ ni fo k'i wale bɛ jara o sɛbɛ dɛ wa ni fo n bɛ kanuba cɛman ni musoman fo an bɛ taa kɔnɔwari jamana kɔnɔ ne min fo ye Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali ma ɲɛmaaba n'a ka di ye n'i m'a dɔn o la i b'a fɔ Mali silamɛya ɲɛmaaba n'i m'a dɔn o la don i b'a fɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement de société musulmane ma ɲɛmaaba n'i m'a dɔn o la don i b'a fɔ silamɛya dɛmɛ tɔn anisa mi yɔrɔ fana karamɔgɔ a Seydou Chérif Soumaïla Haidara n'i yɛrɛ m'a dɔn o la i b'a fɔ ko tamanikaw ka abaden n'i m'a dɔn o la i b'a fɔ ko Bamadani ka fiɲɛkɛ yirigi n'i m'a dɔn o la i b'a fɔ ko anw janganabɔkaw ka belebele zamzamiyu nin waati in na a bɛ tamana kɔnɔ jamana kɔnɔna o don stade Félicia a ŋunna Soumaïla mais mun f'i ɲɛna ne ko n ka ko bɔra maa ko la ne min fɔ ye dugukolo a ŋunna ko don dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ kelen tɛ maaw tɛ kelen ye ne min fɔ ye an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ɲuman ye ne min fɔ ye hali bi sija ni kɛnɛ ni labɛnko ɲuman ala k'a d'a ma ne min fɔ ye a ka denbaya hali bi ala ka o kɛ amin arabi ne min fɔ ye an baw bɛ yen k'a daminɛ Tɛnɛn Tunkara la ka na tante Fatumata Tarawele ka na tante Alima Daga Maïsa tante Aïcha Kulubali ne min fɔ ye k'o fɔ k'o wale ɲuman dɔn Chérif Tijani Haidara ni a balimaw bɛɛ lajɛlen fo n'o kɛra an bɛ min fɔ ye an bɛ to Buwake Chérifukɛ fana bɛ yen dɛ mais Lamini Haidara tɛ taa tɛ maa ci k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn n'an bɔra Buwake an bɛ na Mali la Fɔnbabugu Chérifukɛ bɛ yen Aliyu Bukari Haidara n'a ka di i b'a fɔ ko Sofara Chérifukɛ an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ka kanuba cɛman ni musoman fo Banama Dara an b'a fɔ nin waati in na a sigilen bɛ Kaɲɛmada Jabaramuso ma jɛmukan in tɛ fɔ Dara kɔ a place maaw bɛ fɔ Dara Cuala ka sɔrɔ ka taa an bɛ min fɔ ye Fanakaw fo k'o bɛɛ lajɛlen fo wale ɲuman dɔn Tijani Konate
soni sigi aka folika jamuka yan kanu ba bado wala min fo bitabo bla c'est quand que jamuka yan ni shuru jambara so yan de kuna fo kan adama sama kena ka maw min mi tarike do de su kulubale ani infire nunu ni nyo so 19h ko so fa ko nya to ne ka wulen kata wala min fo ne ma bashi weke shini 10h 11h on ananyo so ya na so na ko ko dangana ala ka tiera dama ala ko furi he ma Gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nene bara ni ni infusé ka ji kala ka kɛ te kan o nene tiɲɛ la mon père mi ka mais ali mbo gundo di ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye ni do na surprise ki ni do abiya a mangani sisan kɔni ye cogo jara te zara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili ko a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala malimamuso ni de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kununka lankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinin kura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet a na épice dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinin kura bouillon poulet a na épice dun mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinin kura bouillon poulet a na épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinin kura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ fɛ ɲare la immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najinin kura bouillon poulet a na épice olu de bɛɛ lajɛlen wasara. daminɛ yan mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ cmm ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye beton armé ye sow ani baara caaman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛ a bɛ fɛn caaman kun min n'a lakanalen don kudayi cam2 42.5 siman yi a bɛ labaara fɛn caaman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ cem1 42.5 kolo gwɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛnpɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye cmmsa a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ made in mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don mali la siman an ka baara